Balmaw biye tene Desambre kalo kile 26 bi Desambre kalo kile 26 a do kibaru a bena lase aw ma balmakɛ aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ bi kunnafoni fanbaw olu bena boli min kan jugu marifatigiw minnu tun ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna kabini san 2015 n'aw hakili b'a la an k'o de ma ko accord pour la réconciliation min kɛra Algérie jamana kan jugu marifatigiw y'a jira k'a fɔ olu kɔni y'u ka bɛnkanw sonsori walima olu y'u sen bɔ nin ko la o b'a jira k'a fɔ Mali jamana baara o baara n'a bɛ jamana marabaaw bolo bi o ye ka labɛnw sabati ka kɛɲɛ ni banbagaci marifatigiw ka fosili ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kow ye bɛnkan walew kɛ walasa jamana in ka se ka lafiya n'u k'u t'a la a bɛ komi u bɛna kɛlɛjugu de boloda ka ɲɛsin anw ka jamana ma an ka bi don kibaru maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna dantigɛli kɛ ni a y'a sɔrɔ gindofɔɲɔgɔn tun bɛ Modibo Keyita la o de tun ye Amadu Jikɔrɔni ye Amadu Jikɔrɔni ka lasew ka kɛɲɛ ni accord d'Alger yɛrɛ kunkanko kibaruya ye an ka bi don kibaru bɛna jujɔ ni Amadu Jikɔrɔni ka lasew de ye aw ka to lamɛnli la fɛn o fɛn bɛ accord d'Alger ko la bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛna bɔ a kalama don kibaru kɛnɛ kan Malidenw Sumayila Sise fatura nin y'a san 2 ye fondation min sigira a yɛrɛ tɔgɔ la ni a furumuso Madame Sise Asan Traoré y'o ɲɛmɔgɔba ye olu tun ye lajali fɛnw di kalandenw ma ka kɛɲɛ n'u ka san 2nan baara ye an da bɛ s'a ma bi do kibaru kɛnɛ kan Mali sotaramabolilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba la yan alamisa tɛmɛnen olu fana tun ye baarabila kɛ u ka baarabila in a kɛra mun de kama a sabu tun ye mun de ye ɲɛfɔli bɛna k'a la bi kibaruyaw kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔba la n'an ko a ma ko Yusuf Bacili n'a bɛ Bamakɔ kasobonba la bi don tɛmɛnenw na an da sera nin kibaruya ma kunnafoni sɛbɛn min bɛ jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko Mali aujourd'hui ale y'a jira k'a fɔ yurukuruku wale wɛrɛ yera n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ foroba nafolo juguyali la min bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔn na k'o fana tununa jagokɛlaw bolo Yusuf Bacili min bɛ kaso la bi k'a tɔgɔ b'o fana la an bɛna an da don a la bi ka walawala aw ye nin de bɛna kɛ aw ka do kibaru fanbaw ye hali ni a y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen olu bɛ makɔnɔli la ka tali kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 ninnu ka lahala kan nka ni Ala ye sini tarata jira an na an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi nin kibaruya kan ka jira Malidenw na dɔrɔn k'a fɔ bɛnkan sɔrɔla Mali ɲɛmaw ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw cɛ sɔrɔdasi maa 46 minnu tun bɛ bolola anw fɛ Mali kɔnɔ ninnu bilali lawaleyara wa danganɛmayara jamana ɲɛmɔgɔ furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga Asimi Goita ale ye yamaruya di ko ka ninnu bila u ka t'u ka jamana kan nka ni Ala ye sini do kibaru jira na a y'aw sɔgɔlen to aw ka kibaruya la an bɛna ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ aw ye walasa aw ka faamuyali k'a la nin de y'an ka do kibaru donkan ye foyi tɛ aw ma basigi muɲu ani makɔnɔli kɔ kibaruya jɛlen sanuyalen o bɛna da aw tulo kan n'aw ma Modibo Keyita ye a ye to lamɛnli la bi Amadu Jikɔrɔni a bɛna kuma an ye bi don kibaru kɛnɛ kan accord d'Alger bɛnkan min bolonɔbilala ni jugu marifatigiw ko k'olu t'a la ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ Malidenw ye bi nin y'an don an balimaw aw hakili b'a la san 2000 ni san 12 waati min na jamanakuntigi Amadu Tumani Ture ka fanga parun na kabini o waati de nin ko in juguyara u nana maramafɛnw ta Malidenw kama laɲiniw tun ye min ye nin wulikajɔ in bɛ jujɔn waati min na banbagaci marifatigiw fɛ u y'a jira k'a fɔ olu ye kɔrɔnfɛmaw de ye ko jamana ɲɛmɔgɔw tun kan ka min k'u ye u ni hakɛ min ka kan ko hakɛw ma kɛ ko de kɛra sabu ye olu yɛrɛw bɛ wuli k'u ka hakɛ ɲini an tor'o la kulu wɛrɛ nana bange o kulu in o ko ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko Mali ka kɛ diinɛ jamana ye fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ a ka kɛ ni sariya ye i n'a fɔ diinɛ y'a lakale cogo min na kolo caman de nana bange nin togo la n'an ko o ma ko MNLA Mouvement National pour la Libération de l'Azawad nin kolo ninnu cayalen a nana kɛ fɛrɛ ni dabaliw tigɛli ye Mali yɛrɛ marabaw fɛ ka se ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ togoya min na wulikajɔ ni dabaliw minnu bɛ ka tigɛ ninnu fɛ a ka se ka dan sira la o hukumu de kɔnɔ san 2000 ni san 15 ni kolo ninnu ni Mali faamaw tun ye barosigiba de kɛ o barosigi hukumu kɔnɔna na u bɛna fɛn min kan duniya yɛrɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ka laɲini na sigiba de kɛra Algérie jamana kan ni marifatigi kulu minnu kɛlen bɛ ka Mali jamana daminɛ ni laɲini gɛlɛnw ye sigi ka kɛ walasa ɲɔgɔn faamuya ka k'a la o sigi min
bolodara nunu fɛ n'an ko ma ko groupe signateur a donni kelen tilema Mali ka lasigiden min ɲɛ nin sɛbɛn in bolonɔbila o de ye jamana ministre min ka baara ɲɛsilen don jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma bi Abdoulaye Diop a tun bilala ka taa jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de ka ci la nin bɛɛ de kɔfɛ l'Américain jamana ka kunnafoni carinbondaso min bɛ yen n'an ko ma ko VOA Afrique a bɛ laseliw kɛ bamanankan na a b'a kɛ mandenkan na a b'a kɛ nanzarakan na o VOA Afrique ale de nana ɲɛfɔli kɛ ko nin bɛnkan min kɛra banbagaci marifatigiw ni Mali jamana ɲɛmaw cɛ ko ninnu y'a jira k'a fɔ olu tɛ nin ko in na bilen wulikajɔ ni layidu minnu tun taar'u fɛ k'u y'o ɲɔngiri a ko kulu kelen tɛ kulu o kulu bɛ yen n'o ye bolonɔbila kɛ nin ko in na kabini san 2000 ni san 15 ko olu ye kɛlɛ jigiso bi a bɛ fɔ minnu ma ko l'ex rebellion Touareg kabini alamisa tɛmɛnen u yɛrɛw nana dantigɛli kɛ u ko n'i y'a ye olu bɔra nin ko in na u fɛla tɛ bilen bɛnkan yɛrɛ ka sɔrɔ ni Mali jamana cɛ ko nin sɔrɔla Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ mara la bi ko ninnu ka ŋaniya ka ɲɛsin nin ko in ɲɛtaa ma u ye hali bayirali kɛ k'a jira k'a fɔ sɔrɔdasiw de don k'u ka kuma in bɛ ɲɛsin sɔrɔdasiw de ma minnu bɛ fanga la bi Faransi jamana kunnafoni carinbondaso min tun bɛ anw fɛ n'an ko a ma ko Radio France Internationale ale tun bɛ kibaruya ganse cogo min na n'a tun bɛ sɔrɔdasiw wele a b'u wele de ko la junte o b'a jira k'a fɔ fangaparonnaw de don RFI min gwɛnna ko ninnu fana ye an ka sɔrɔdasiw wele de ko la junte au pouvoir k'olu ka absence persistance de volonté politique de kɛra sabu ye coordination des mouvements de l'Azawad SEMA Alliance des groupes dominantes Touareg ani larabuw ka kɛlɛkɛkulu caman bɛ yen k'u y'a jira k'a fɔ olu minnu tun ye Mali kɛlɛ kunungo kabini bɛnkan in kɛra san 2000 ni san 15 k'olu ma Mali kɛlɛ wa ko u kɔni b'a da duniya jamanadenw tulo kan k'olu ka kulu o kulu bɛ yen n'o tun ye bɛnkan sɛbɛn kɛ ni Mali jamana ye san 2000 ni san 15 duniya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalew olu ka sigika kumaw kɔfɛ ko bɛnkan wulila bi u k'u ka kulu o kulu bɛ yen n'o ye bolonɔbila kɛ fo ka se gaca ani minnu tun bɛ Mali yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na minnu tun bɛ Mali yɛrɛ dɛmɛla n'an ko ma ko pro Bamako ko ninnu bɛɛ lajɛlen de ye a ɲini k'u ka baaraw bɔjɔ bɛn ani kanabila ni ɲɔgɔn faamu o baaraw la ko n'i ye olu kɔni nalen nin kɛnɛ kan bilen k'a fɔ u bɛna u da don nin ko la ko fo ni o y'a sɔrɔ lajɛ kɛra lajɛ min n'o laɲinina duniya jamanaw yɛrɛw ka kuluba fɛ la médiation internationale nka ko ni Mali jamana de y'u wele k'u ka sigi ka kuma kɛ k'olu tɛna sigi ka kuma bilen u ye jalakili gɛlɛnw kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔba a n'a baaraɲɔgɔn colonel Assimi Goïta ko ninnu ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra ka ɲɛsin olu ma n'o kɛra sabu jugu ye nin bɛnkan sɛbɛn in ma o bɛnkan sɛbɛn de welela ko l'accord pour la paix et de la réconciliation au Mali ko ni maa minnu hakili b'a la nin ko in bɛ jujɔ waati min na a y'a sɔrɔ maa caman de tun fara Mali kɔnɔ wa min ye malidenw caman tun bɔra u sigiyɔrɔ la an ka jamana dugubaw kɔnɔ i n'a fɔ Menaka Gao Tombouctou nin kulu marifatigiw kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ duniya ma ladɔnniya ani duniya yɛrɛmarakulubaw i n'a fɔ Nations Unies ka organisation humanitaire kulu minnu ka baara ye ka dɛmɛ don maa dɛsɛlenw ani maa degunenw ma k'u b'a laɲini olu fɛ joona u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ nin sigidugu ninnu na hali an bɛ don min na i ko bi Menaka Gao Tombouctou ko ka dɛmɛ ni magwɛnw don malidenw ma ko malidenw kɔni bɛ togoya la bi min gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ ko kabini décembre kalo tile 9 a bɛ fɔ kolo min ma ko coordination des mouvements de l'Azawad ale kɔni tun ye bolonɔbila kɛ kunnafonidi gafe kɔnɔ ko olu bɔli ju tɛ dɔwɛrɛ ye a fɔra nanzarakan na ko ladoli kɛ sens de l'accord d'Alger ko de dangɛnɛmayara bi nka ko n'i ye olu seginnen ka na sigi ka kuma kɛnɛ kan fo ni duniya jamanaw ani duniya jamana kulubaw olu da donna la wa hali ni olu da donna la ko fo garanti de ka di olu ma min b'a jira k'a fɔ bɛnkan min n'a tun sinsilen b'u ni Mali cɛ n'a bɛnkan kɛra sinsinfɛn ye tuguni bɛn bɛna kɛ ko la wa yɛrɛsagokɛ baaraw bɛna bɔ a la ko n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ nin ye banbaciw ka kuma ye ko Mali ye fangaparon jamana de ko utu kalo san 2000 ni san 20 ani mɛ kalo san 2000 ni san 21 ko fangaparon baara min kɛra ko de senfɛ malidenw y'a dɔn k'a fɔ olu kelen tɛ banbaciw ye minnu bɛ marifa ta k'u ka hakɛ ɲini kunnafoni fasirili bondaso min bɛ an bolokɔrɔ bi n'an ko a ma ko VOA Afrique a ko o bɛɛ n'a ta farafinna tilebiyanfan jamanaw olu ka kulu
communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ale y'a ɲini Mali jamana ɲɛma minnu bɛ furancɛ fanga in na bi k'u ka fɛrɛ kɛ yani kalo 24 cɛ san 2024 k'u ka fanga sigi Mali kɔnɔ fanga min ɲɛmɔgɔya bɛna di jamanadenw yɛrɛw ma sɔrɔdasiw k'u senbɔ fanga la ko sinon an bɛ daku min na bi olu minnu tun ye marifa ta kabini san 2012 n'an ko a ma ko insurrection indépendantiste et djihadiste Mali kɔrɔnyanfan fɛ fo ka se l'ex-rébellion indépendantiste k'olu tun ye kɛlɛjuguw jigi so kabini san 2015 nka ko a bɛɛ n'a ta kunnafonidila min ye nin fasiri a fana ye ɲininkali kɛ ko ni a fɔra ko san 2015 ko ninnu ye kɛlɛ jigi so ko nin bɛɛ kɔfɛ djihadisiw ani banbagaci marifatigiw kɔni tun bɛ ka Mali kɛlɛ fo ka se bi ma ko a kɛra sabu ye ka Mali sɔrɔdasiw caman ani jamanadenw caman fa Mali kɔnɔ o Burkina ani Niger ko ninnu bɛ kuma bɛɛ lajɛlen fɔ u da tɛ se nin ma ko a mana tigɛ da o da la Mali jamana ɲɛmaaw ani Mali kantigiw mana min fɔ u mana bɛn min kan o de n'aw lawaleya Malidenw ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn min kuma bɛ sen na nin ye accord d'Alger a nanzaraka ɲuman yɛrɛ ye min ye o de ye accord pour la paix et la réconciliation au Mali n'o lawaleyara Algérie jamana kan Mali maakɔrɔ dɔ bɛ yen wa n bɛ se k'a fɔ Mali tutigɛba dɔ bɛ yen Amadu Jikɔrɔni ale ye Modibo Keyita jɛɲɔgɔn ye yani Ala k'ale ka kalifa minɛ a la nin bɛnkan sɛbɛn in bolonɔbilala k'ale to balola anw fɛ Mali kɔnɔ yan olu ye nanzaraw kɛlɛ cogo min na u ye Mali ka jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na a da ser'o ma k'o ɲɛfɔ ale de y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min kɛra Algérie jamana ka Mali jamana ni marifatigiw cɛ ko nin bɛnkan sɛbɛn in ko nin ye Mali tilali de ye nin ye Mali farali de ye wa nin ye Mali cili de ye nin ye Mali lajabali de ye ko n'i y'a da ale ma Mali jamana ɲɛmaaw kɔni tɛna sɔn fiyewu k'a fɔ u bɛ bɛnkan sɛbɛn kɛ u ni jugu marifatigiw cɛ an ka jamana sɔrɔdasiw kan ka wuli kajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw de tigɛ ka se ka Mali dugukolo lakana hali duniya jamana minnu bɛ yen k'u ye Mali terila ka jamanaw ye ni baara bɛ ninnu na bi o ye ka dɛmɛ ni magoyanw de don Mali ma Amadu Jikɔrɔni tun ye nin kuma fɔ a kumana accord d'Alger kan Malidenw hakili jigi don an ka bi do kibaru kɛnɛ kan nin ye Mali tutigɛba dɔ ye Modibo Keyita jɛɲɔgɔn ani Modibo Keyita gindofɔɲɔgɔn tun don ale kɔni fatura bi a tun ye ɲɛfɔli kɛ ni accord d'Alger kun kan ko kibaruya kan an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn wa gouvernement ye ko dɔ kɛ gouvernement tilara ka taa réunion dɔ kɛ assemblée fɛnɛ ko ni dɔ fɛnɛ kɛ ka kangarimada damadɔ boloda assemblée ye kangarimada min kɛ gouvernement ye kangarimada min kɛ k'a di délégation ma ka taa Algérie laban in na accord kura in kɔnɔ o bɛɛ burujala k'o fili kɔfɛ hali kelen ma t'a la donc u sigara ka na ni min ye sisan a kelen b'an bolo bunteni saraka de ye n'i taara i ka morikɛ yɔrɔ n'a ye bunteni saraka f'i ye n'i taara so kɔnɔ ka bunteni ta i b'i bolo yanga kunna de n'i y'i n'i y'i bolo s'a ma saraka bɛ minɛ i fɔlɔ ma y'a to accord min nana b'a ko fɔ b'a majamu b'a tɛrɛmɛ k'a tɔgɔ fɔ ten nka ka i don a kɔnɔ k'a fɔ ko ni article b'a kɔnɔ article 1 ou bien article 5 ou bien article 12 a cogo ye nin ye a kɔrɔ ye nin ye u tɛ s'o ma dɛ u bɛ kuma yanga kunna de n'u ye kuma yanga kunna mɔgɔ n'i bɛ a kuma fɔ u b'a fɔ i ka kan ka faamuya hɛrɛ de ka ɲi bɛn de ka ɲi jeli ko bɛn man ɲi an b'o fɔ u ko ni mɔgɔ n'i ma sɔn accord ma o kɔrɔ ye i b'a fɛ kɛlɛ de ka kɛ jeli kɛlɛ ko kuma fɔ kɛlɛ ko kuma ma fɔ a fɔra de min bɛ nin kɔnɔ a man ɲi n'an y'an bolonɔ kɛ nin na hɔrɔn i bɛ dalakan de nɔfɛ dalakan kura an ka bitile na o ye sɛbɛn de ye n'i ye min fɔ i da la a bɛ sɛbɛn i bɛ tila ka biki ta k'i bolonɔ bila a la k'o k'i ka kumakan ye hɔrɔn kumakan i bɛ se k'i kumakan sɛbɛn cogo di ni hakilila ye k'a fɔ ko kɔfɛ i bɛ tila k'i kɔ i ka ɲi sɔsɔ ka fɛn wɛrɛ boloda ka tɛmɛ ni sira wɛrɛ ye min tɛ i ye min signé ye n'i ye nin signé kɔni i ye nin de signé n'i ye nin signé o kɔni o bɛ dun o yɔrɔnin bɛɛ ni accord de paix kɔni don i bɛ sɔn ma ka sɔrɔ hali b'a kɔnɔna kalan o fɛnɛ ye fɛɛrɛ de ye k'a sɔɔri mɔgɔ hakili la ka sɔrɔ u ma walawala k'a lajɛ jɔn bɛ nin baara bɛɛ kɛ farajɛw ka baara don farajɛ jumɛnw don an ka kan ka commentaire wɛrɛ k'a la kabini a ko daminɛna mɔgɔ bɛ yen min b'u yɛrɛ fɔ i n'a fɔ olu bɛ Mali dɔn ka tɛmɛ maliyɛn kan olu bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ maliyɛn kan olu bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ ka tɛmɛ maliyɛn kan olu mɔgɔw olu de bɛ bɔ télé la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ko maliyɛn a y'a signé n'a y'a signé a ka ɲi Mali ma mais a bɛ fɔ kɔrɔlen tiɲɛ don fɛnɛ ni mɔgɔ min ni waliden diyar'i ye ka tɛmɛ a woloba kan i b'a sɔrɔ i ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la min tɛ diya ye i b'a sɔrɔ a donko b'i kɔnɔ donc mɔgɔ n'o bɛ papier in lafasa pour que k'a tinti ka don maliyɛnw kɔnɔ k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn fiɲɛ k'a fɔ ko article kelen t'a la ni mɔgɔ min bɛ se k'a bɔ k'a jira k'a fɔ ni article kelen k'o ka ɲi Mali ma o tɛ yen donc k'o fɔ k'o ɲa mɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a sɔrɔ i ta tɛ se article ma i b'a mankutu bɔ ten globalement sans détail
ni oke I kel kerade donc nous boke ben na fol bo kama be anga dimtun laje million budget bo kaduma ay do joro ko aka jense ka fo akanyi aka fo akanyi mais uta awara ka konna jira ka donc ka foko ni romay o teke donc ola ne kon be miri kodala akor kera Alger anga mugo grina ki buluna kala kabine Alger ni chira ite dore chidoko ni chira ikanga sikana ka chi koma siginde fo ichi bagaye na benuma ikanga minko bufie ga e chira ete sikana itanye fosu fibena e buluno blala ka ban donc tout ani emenela wi fere nyamba bulu dana yake chudi uko emenela mogoma ayta marbaya sa donc kidal kaira ka fo amajawi non atijawi atenife d'ailleurs abafe ni akrochi yana tmami femite akokono okaka kono ni afa kaira ka foko atina signé na yoke malien tobe akli bisikashwe tant que abola amba fo malien tobe ni ay emenala masoma iba sora amandula de comme madame odi banku ati so majona otona gouvernement Mali bisika mogo poussé ou quoi boire jamaka boka manifester ka fo aya signé jona parce que accord inde kany etc obe accord plan de do pour que accord ka anga sama jona ka signé ka so anga intérêt que c'est kelintala nga plan mindu na ala sonama jo chamandara malien ni jo kelin fene ni ala sono ajo malite bi ajo kono parce que accord imani amani abi mani asini mani akoro mani alko mani a mankutu mani tuko shila sontisi ka kama ore atone ko akori ni ya jeteme fenda mado bakono no ya akor ni yere min bakono siawulo ma bakono min bakono malila goshili bakono min bakono mali warakali bakono min bakono abayira kafoko mali nyamo ujene benaye kadegemi kibiri konoka kinaka sa bugula jugu nyekoro ko jigi sagoke kasoro uma isra peuple malien akori malien kodo la goshil kodo akori janfado peuple malien na janfa nyana akasara kabo ne kon nyana ndalimbola a janfa bisika buluda atisakanya Mali janfa mena fa dara Mali contre la abe eshura ni janfa kelen fene abe eshura odato ne kon yenta sebe kanye fene songo fembe boala ka foko nya fota nsigile mbena be ka sababu ke nya don ngere ni alache tieni de namaratala ambe yeremas horonya amba sabati domina sigika akili jagabo de kera ka fo anga jamanai na nya sigi amba toko da chukudi na toko dara amba dambi sinsin hakila jumenka hakila folo anko malien achena musa demtene ma korba mushima sanshi bede kelinye muna ka sababu ke kabini to ya buluda kanga jamana mara nu ye krebulu blaka nanka umana visa nyene de unana ni mugu ni kesede kabianka mo munu ye udisila minu ni tora minu ka dugu jenna minu ka nafolo chena ulu bebe malikisi baga do la ulu be jin yorofin minu kofe minu hakila soro ka an faranyonka kan an la famia kan ladamu yala sa an ka je ka dum da kelen fe ka boda kelen fe kan ke kelen ka fo an ba fe an ka jamane aka horonya ulu bebe nyoro jamane yere soro barala utmana ko mona kaminka je ka kan ka tla ode kan utmana beje miye
bɛɛ kelen ye o ma o tuma na un peuple kɔrɔ ye k'a ta 22 septembre don ma an ka carte d'identité tubabuw tun b'a kɛ cogo min na tubabu tile la k'i tɔgɔ sɛbɛn k'i fa n'i ba tɔgɔ sɛbɛn ka tila k'i ka diinɛ sɛbɛn i ka carte d'identité kan ka tila k'i siya sɛbɛn n'i ye bamanan ye wali n'i ye tamasɛki ye wali n'i ye bɔbɔ ye k'o sɛbɛn a kan an ko ni 22 septembre kelen kɔfɛ ni mɔgɔ min da sera mɔgɔ ka siyako kuma ma Mali kɔnɔ i ye balo wuli i ye tɛnɛ tiɲɛ i ka kan ka ɲangi o tuma na i tɛ maliyɛn ye ka taa k'a da i ka maliyɛnya kan k'i ye bamanan ye i ye maliyɛn ye a fɔra a banna a tɛ fɔ k'i ye maliyɛn ye k'i ye suraka ye i ye maliyɛn ye i ye sɛnɛfɔ ye i ye maliyɛn ye i ye tamasɛki ye o t'a la loi de taara ko la loi de la citoyenneté le malien est malien point donc un peuple kɔrɔ ye le malien est malien point n'i ye détail fɛn o fɛn ɲin'a la o kɔrɔ ye i b'a fɛ ka farafarali don Mali kɔnɔ o de y'a to accord nin kɔnɔ accord nin fɔlɔla k'o tabiya de tiɲɛ u y'a fɔ cogo di u ko maliyɛn tɛ kelen ye o tuma na ko ni maliyɛn tɛ kelen ye maliyɛn sariyaw u ka kan ka bayɛlɛma k'u turu u kunjugu kan ka na n'a ye kura ye a bɛ turu a kunjugu kan cogo di ko min ka fisa ni min ye o ka dɔn o ka sabati ka jamana sigi o fisamantiya kan o tuma na komi olu de ka fisa donc an ka sariya bɛ bayɛlɛma ka olu ka fisamantiya sigi o ye préambule yɛrɛ kɔnɔna kuma fɔlɔ ye a daɲɛ fɔlɔ ye o ye ka taa k'a d'a kan min ka fisa o de ka kan ka ladilan o tuma na olu ka yɔrɔ n'u kɛlen bɛ ka tɔgɔ da Azawad o de ka kan ka dilan baara wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ hakilila wɛrɛ man kan ka bange Mali kɔnɔ ni o yɔrɔ dilanli dɔrɔn tɛ il faut faire le développement économique social et culturel du nord du Mali point n'o kɛra ni sariya ka kan ka sigi o kan sariya kaɲɛ sabanan o ye de sariya sunba ni Mali koɲɛ bɛɛ sɛbɛnnen b'o la o ka kan ka waraka k'a yɛrɛkɛ ka a dingɛ sen kura ye ka sigi bɔlɔ kura kan hakilila kura kan fɛɛrɛ kura kan ko nouvelle architecture institutionnelle u y'o de fɔ tubabukan na mais a tubabukan kɔnɔma don n'i y'a waraka n'i y'a walawala min b'a kɔnɔ a tɛ se ka ye architecte o ye mun ye n'i bɛ so jɔ architecte de ye mɔgɔ ye min b'a hakili jagabɔ so bɛ jɔ cogo min a kɔndɔma bɛ kɛ mun ye soɲɛ kɔnɔ dama jumɛn bɛ k'a kɔnɔ ɲɛgɛn dama jumɛn bɛ k'a kɔnɔ escalier min bɛ k'a kɔnɔ donda min bɛ k'a kɔnɔ bɔda min bɛ k'a kɔnɔ fɛn dama min bɛ k'a kɔnɔ architecte de b'o jateminɛ ko an ka jamana kɔnɔ an ka sariyaso k'an ka segin architecture ma ka segin ka taa a hakili jagabɔ yɔrɔ la o kɔrɔ ye mun ye suman sigilen mɔgɔw kan ko k'a dun ko ayi a dun tuma ma se ko k'a segin tobilikɛla ma a ka daga sigi kura ye o kɔrɔ ye mun ye min b'a ɲɛkɔrɔ o tɛ dun o tuma na constitution du Mali an ka sariya sunba i bɛ papier in accord ni lajɛ k'a daminɛ kabini a daɲɛ fɔlɔ fo ka taa se a daɲɛ laban na an ka constitution kelen t'a kɔnɔ k'a sababu kɛ nin hakilila fɔlɔ in kan parce que u ye un peuple sɔsɔ le Mali est un pays qui est basé sur la diversité humaine, diversité ethnique et diversité culturelle. Or, le Mali, depuis le 22 septembre, c'est un peuple, ce n'est pas diversité. Anga jamana kono. Kata kabila indépendant tadomi, fuka na blabila. Mumbe sena rébellion kola. A rébellion shimaguli ka foko jamana mogo ku yetamashe wala fiore etc. Ko de wula ka rébellion wuli. A be wula mogo de bu kokoro. Rébellion flo mogo minutu ya nyemgo yi. To de fola ko lu takatanu Algérie. Ko entraîner Algérie kan kono o ya sur Algérie be bolla to wufe. O ka kan tumbe tamaraset. Utaro entraîner o kan de kono ka rébellion la wule Kidal. O rébellion folo anyo réglé chugudi.
anyo réglé ni faire flyer armée o doké ga politiquement ka kuma ka baro sigi ka nyanabo o de nyanabo parce que 63 64 rébellion mingula ba dugo maliona mais abana en 6 mois kalworo sorasi jele blara ka barake 84 hommes 2 fois un commando kelengren be mo binani ani mo fla commando fla de blara diviser la ska dissolution commando fla ani jabam be sisa bi armée kono ani kidal kono o bisaka danyoma 84 hommes au de rébellion ba ni mo ko rébellion ba parce que antaru shila to aya duta aya borda kalo fin romando 84 hommes nina yatla sabade les 2 tiers au lieu de délégation civile sécurisée 1 tiers au lieu de combattants maçonka ka fenga rendu au combattu ou délégation de Tara parti syndicat jeunesse femmes au lieu de faranyonga kata kankonna bela ou daga yoro bela parce que dugute beta bagan la mi yoro me beta bagan la dumuni bila yoro me na ko blakata o yoro la dugute su jolente hali tanta jolente tanta be krude dungo do nit le bora inshukura de dron tanta be si yoro do la ni mo go be do kono donc tanta nu kurlende sans kalutan fla anga délégation bla kata o kana rudika ka kuma mo fe mo yere ka jenai chef de tribu yere ka formé ka foko ubetu to ka jode kono o yere de o ka jeunesse plupart be désarmé ka armu taka di armée malienne ma kele banati anga soro ka arrondissement usigi anga soro ka centre de santé usigi ka docteur usigi ka école sojo ka fembeke jamana kono foka ta jamana lawli ka se kidal konnana an dugu yor kene do kera an sera ka muso faranyonga ka jardinage d'abord ka essayer colonelisa ango ba abe nina abe bara ay jardin folo misiki a pomme de terre bolé anya blaka na foire la ay prita bon ko ya donc kamro digi bara la foka nya mais la rébellion nous a quel fait ko fait kata kabli 89 90 foka na blabida joye sochi armée malienne teo joye dispensaire uchi armée malienne teo joye centre de santé uchi joye école sochi joye famo fait de la mi joye uchi braye mi uchi braye olubet la ki jawaka nama ko ni accord signera solution sabaka kan ka boluda pour que mogo no obe rebelula ulu beka place ka sabati fuka ta jeba chuku jumena boluda ko fla saba ni mi madu almena ani fini tigia barala janambiri douana senge ni mi madu la abe fona ko insertion au cas de administration civile là Barakaro Baula ka place ka au cas de barala au kasara moi de offensif sera fait ko warka dla kaduma nous c'est ka insertion civile sur le donc insertion militaire et sécuritaire insertion administrative et puis insertion civile donc moi kana to minte barala mi ma yirwa mi ma bugu mi ma nafultigia u bekema otmana mi no cheleke ulbe sara ku logma mi jelmo sara amnu to yana on bo sara no logma bo kadulma otmana ote impunité dangansa ede yi cheleke ki jansa kada quoi bon même d'ailleurs ni roka o ye ka fo u kelebe ka sebe u ka sebe accord ni kono ko on a lutter contre l'impunité mais ni rebelle de l'armée ka be de l'administration ka be insérer impunité au be quel qu'on fait impunité be bolidino lutte contre l'impunité be boli entre de kata
Parce que claro tala a kɛra musokɔrɔninw ka fɛn tila ye musokɔrɔnin saba ka so sara naani bolo da kelen sara saba ta ko ale tilara ko tɔw k'i jija bon n'o bɔra yen un élément essentiel Jeune Afrique ye numéro dɔ bɔ le numéro du 2 au 14 février u y'a tɔgɔ da ko Mali l'impasse, c'est-à-dire Mali kɛra yarta wata ye fɛn dɔ bɛ fila bolo sugu dɔ bɛ kɛ n'a ye n'u y'a tama ka i bɔ n'a ye gere fila b'a la n'a donna i sogo kɔnɔ dɔrɔn a tɛ se ka don ka taa ɲɛfɛ mais a tɛ se ka sama ka bɔ tugun o de ye yarta wata ye ko Mali biɲɛ turula Mali la biɲɛ min tɛ taa ɲɛfɛ a tɛ segin kɔfɛ o de bɛ Mali la o ye yarta wata ye ka tila k'a fɔ ko Mali que le Mali est tombé sous le mythe de Sisyphe. Moi, je suis latin et grec. Mais Sisyphe, Sisyphe est mort. Min dangana. A dangale. A ka dangale mundaka. Kuka farakulumbo da bilibili do dama. A ka shike. Aba kulungulu ka yele kulu sanfe. Ni farakulumbo kulungulu na fe ka se fo kulu sanfe. A segenemba. Amani koko ta do farakulumbo se kana jigi duguma tumu. Abe sɔrɔ ka a pousser tugun k'a layɛlɛ a b'a ka diɲɛ ko la fo ka taa ka diɲɛ ban don min donc Mali bɛ min ka nin ye tɔɔrɔ ni sɛgɛn ni kɔnɔnafili ani lamaloya ni lagosili min kan ko de bɛ to sen na fo ka taa diɲɛ ban don min o tuma na an bɛ misi de Sisyphe de kɔnɔ Ala k'an kisi o ma o y'olu ka dangali de ye an ma danga. An balimaw aw hakili b'a la kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na an da tun sera ma do kibaru kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ jagokɛlaw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira jamana ɲɛmɔgɔw ka labɛnw kɔfɛ an k'o ma ko chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmɔgɔba o de ye Youssouf Bathily ye a jirala k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu tun ye ŋaniya ta kabini Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la nin ye jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini de ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ banajugu donna Mali kɔnɔ ko fɛrɛ ka kɛ dabali ni magɔnw ka tigɛ joona jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ maliden bɛ fan o fan ko ka bana kunbɛla n'an ko a ma ko masque un malien un masque ko ka o san k'o do malidenw yɛrɛw ka fiɲɛminɛ siraw la o hokumu de kɔnɔ Mali jamana ye wariba de bɔ o kasabi dɔw y'a jira k'a fɔ a bɛ se fo sefa wari miliyari 10 ma dɔw yɛrɛw ko ayi ko wari in bɛ sefa wari miliyari 9 de la kunnafoni sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi n'an ko a ma ko Mali aujourd'hui o kunnafoni fasiriba Elhaji Abiyashi Haidara ale ko kasabi kofɔlen ale ye sɛgɛsɛgɛli k'a kan ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ nin kasabi in bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 9 de la wari min bɔra jamana yɛrɛ wagande kɔnɔ ko nafolo de soɲana nafolo in juguyara o hukumu de kɔnɔ bi u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba Youssouf Bathily a n'a baara ɲɔgɔn dɔw bɛ yen k'olu minɛlen bɛ bi Bamako kasobonba la an tun ye nin kibaruya in lase aw ma munna an ye seginkanni kɛ a bɛ i n'a fɔ denkura de yera gɔyɔ la a y'o lamɛn bani ko jamana marabaaw ye ŋaniya de ta ko ka yɔrɔ dɔ san kɛrɛnkɛrɛnnenya la lahawuta soba ko ka jamana jagokɛlaw ni jago dɔndɔni feerelaw ka tɔnba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali olu ka se ka o kɛ u jabala ye sɛgɛsɛgɛlikɛla y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye miliyari 3 ɲɔgɔn di ko ninnu taara ka taa so jɔlen de san Bamako yɛrɛ a sigiyɔrɔ min n'an ko a ma ko quartier du fleuve o quartier du fleuve la ko nin so ba in bɛ nin yɔrɔ de la yɔrɔ in sanna mɔgɔ min bolo o de tɔgɔ ko Alpha Gambi ko kabini jamana ɲɛmaaw kɔni ye nafolo bɔ sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔn ko ka nin yɔrɔ in san a tigi bolo yɔrɔ in kɔni bɛ sa waati min na so de tun jɔlen don an ko ma ko immeuble tigi o de tun ye Alpha Gambi ye Alpha Gambi kɔni ko yɔrɔ de sanna o bolo nka fo ka se bi ma a bɛ komi minnu ye yɔrɔ in san n'o ye jamana jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔw ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɔnɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ sɛbɛnfura ma ye ɲɛ la an ko min ma ko titre foncier ko ɲininkali kɛra Youssouf Bathily n'a baara ɲɔgɔnw na yala ni dugukolo min sanna ko ka jamana jagokɛlaw ka kuluba k'o daga ye a sɛbɛnko bɛ lahala jumɛn na ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko sɛbɛn de ma ye titre foncier jamana
wagante o nafolo bɔbaw y'a ɲini dugukolo kofɔlen sɛbɛn ka taa olu ka lajɛ ko sɛbɛn de ma ye jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔw bolo wa ko maa minnu tɔgɔ fɔlen bɛ hali ni yurukuruku ko la Yusu Bacili min bɛ Bamakɔ kasonba la bi k'a yera k'a fɔ nin ko in fana k'a tɔgɔ b'a la Abiyash Haidara y'a jira k'a fɔ ni ko in taara nin taabolo kan nɔminɛli ni magwɛ min kɛra ka Yusu Bacili bila kaso la ko yala nin ko in fana mana fara COVID-19 ta kan Yusu Bacili na bɔ nin kaso in na hali san 2000 ni san 23 wa ko da wulila songalama ye aw hakili bɛ nin so kofɔlen in na ko Alpha Gambi denw y'a jira k'a fɔ nin so kofɔlen min jɔlen bɛ Bamakɔ yɛrɛ nimayɔrɔ la ko du in k'a fɔra k'a feerela Mali jagokɛlaw ka kuluba ma ko ngalon don ko nin du in ma feere ka da kan k'a bɛ feere ni daluya ni seereya ni kalileka minnu ye duden dɔw y'a jira k'a fɔ olu ta kalama wa olu bolonɔma bila sɛbɛn na ko olu kɔni bɛ min dɔn Alpha Gambi kɔni ta ye nin du ye jamanadenw ka nafolo min bɔra jamana jigiɲɛba kɔnɔ sefa wari miliyari 3 kunkan fɛn ko ka taa yɔrɔ san jagokɛlaw de welela ka ɲininka min ye yɔrɔ yɛrɛ a sanni papier ani dugukolo yɛrɛ sɛbɛn n'an ko a ma ko titre foncier o titre foncier de ma ye nin baara in bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ a jirala fana k'a fɔ jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔba Yusu Bacili k'a tɔgɔ bɛ nin fana la ko ni maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ nin so kofɔlen min filɛ nin min bɛ ka fɔ Mali yɛrɛ seko ni dɔnko tigilamaw tɔgɔla ministre Bondaso n'an ko a ma ko ministère de la culture olu jabala de tun bɛ nin so kofɔlen in na quartier du fleuve la hali min ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye kabini san 2000 ni san 13 waati min na a tun wulila k'a bi kanbɔ fanga nɔfɛ a yɛrɛ ka parti politique tɔn n'o ye Rassemblement pour le Mali RPM ninnu ka fɛrɛtigɛkulu n'u ka dabali ni magwɛnw tun bɛ kɛ yɔrɔ min na an ko de ma ko campagne siège de campagne walima QG ko RPM ka QG de tun ye nin yɔrɔ ye san 2000 ni san 13 yɔrɔ kofɔlen min bɛ ka fɔ nin ye jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ miliyari 3 dira jagokɛlaw ma jagokɛlaw y'a jira k'a f'u ye yɔrɔ in san nka yɔrɔ papier ma ye wa yɔrɔ in san na maa min bolo k'o denw de wulilen bɛ bi ko ka feere kuma yɛrɛ dabila pewu ka da kan ko hali n'a y'a sɔrɔ feere kɛra Alpha Gambi denw y'a jira k'a fɔ olu ta kalama bi olu ta kalama sini nin ko in sɛgɛsɛgɛli bolo ma a mana bɔ da o da la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Yusu Bacili kɔni tɔgɔ fɔra nin fana la ka to Bamakɔ kasonba la kunnafonidila y'a jira hali ko kuma min fɔra n'o ye COVID-19 ni Yusu Bacili yɛrɛ bɛ bolola o ko la ko a masurunya balima dɔ bɛ yen a balima jɔnjɔn don ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ale fana tun ye laɲini sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la ko a ka taa minɛnw san ka na Mali kɔnɔ nka jaja a kɛra i n'a fɔ ngalonmayira a bɛ gafew kɔnɔ ko marché de dira nin ma kofɔlen ma min bɛ taa jɔ fo sefawari miliyari 100 ani miliyari 17 ni miliyɔn 600 ɲɔgɔn na ko marché foyi ma da tigilamɔgɔ ma an ko min ma ko marché fictif bɛnbɛnbɛn ni yurukuruku walew u kɔni y'a kɛ i n'a fɔ fiman ka ɲi jɛman man ɲi ka se ka mana bere jamanadenw ɲɛ la ko nin ma kofɔlen ninnu minnu tɔgɔ fɔra COVID-19 la ni kunnafonidila yɛrɛ ko COVID gate ko maa kofɔlen min yɛrɛ bɛ ni bolo ɲɛsilen b'a ma k'o ye jagokɛlaw ka kuluba ɲɛmɔgɔ Yusu Bacili balima dɔ de ye Yusu Bacili min bɛ bolola bi ko u ye a kɛ i n'a fɔ u ye marché de d'a ma wa marché in kuma fɔra fɛn minnu fɔra k'a kana n'a ye a mana n'a ye wa nafolo minnu tun kan ka don a la o nafolo tununa sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a jira k'a fɔ u tun ye nin marché in ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bande kɛra a ma ka sabu kɛ u ye sɛbɛnfura minnu labɛn ko ka nin feerefɛn ninnu sanni bila olu ka bolo kan k'a ma d'u ma ka da kan nanzarakan a ɲɛfɔra ten ko dépenses non conformes et non respect des procédures baara in tun kan ka tɛmɛ sira min fɛ baara ma tɛmɛ o fɛ o de y'a to jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛn n'a ye nka dabalibanko kɛra min ye sɛbɛnfura dɔw yera n'an k'o ma ko bordereau de livraison en date du 24 septembre 2020 k'a b'o kɔnɔna na k'a fɔ nin fɛn ninnu san na k'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛn n'a ye ka marché di nin mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ ma an bɛ nin bolo de kan hali bi Mali kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya tali kɔfɛ halisa malidenw de bɛ ka Mali jeli min nin togo la Abiyash kɔni y'a jira k'a fɔ nin ma kofɔlen in ye Yusu Bacili balima de ye ko jamana ka miliyari 100 ni miliyari 17 ni miliyɔn 600 tununen filɛ nin ye ka fara miliyari 3 min fɔra ko jamana de y'a so san sɛbɛnfuraw ma ye papier ma y'a la fo ka se miliyari 9 coronavirus o nɔ kan matarafali minɛnw
ko fana yurukurukula wa o nafolo jogo juguyara malmaw ni mana tigɛ dawo dala an bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ aw ye dɔ kibaru nataw la an balimaw kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasirili bondaso min bɛ duniya kɔnɔ ni an ko a ma ko Andalu Agence a ko Faransi jamana gɛnni min kɛra Burkina jamanadenw fɛ ka b'u ka dugukolo kan ko nin baara min kɛra a bɛ komi gwɛrɛntɛ wara la ko siga tɛ min na Burkina jamana ani Faransi kɔni ko nin ye waati gɛlɛnba de y'u bolo a ko aw hakili b'a la wa kabini septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ko fangamparu min kɛra ni o kɛra fangamparuko filanan ye kalo 8 kɔfɛ ko Faransi jamana kabini o de kɛra a y'a jira k'a bɛ Burkina fanga marabaw daminɛ nin de kɛra sabu ye ka nin jamana fila in kari ɲɔgɔn na fo ka kɛ Burkina jamana ɲɛmɔgɔ ale bɔra ka tunya fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka hali lagosili kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka politique africaine k'o lagosi dunyama ye ko n'i ye Faransi yɛrɛ ka baaraw lajɛ farafina gun kan ko a tiɲɛni de bonyana n'a ɲɛli ye agence Andalu ko ale ye kuma di sɛgɛsɛgɛli J3 dɔw ma an k'olu dɛmɛ ko des experts olu y'o hakilina di ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Paris ni Wagadugu ko ninnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bilen wa bɛɛ lajɛlen de b'i kɔlɔsila ɲɔgɔn na min ye furusa ye o kɔni kɛra ka ban wa Burkina jamanadenw y'a jira k'a fɔ hali ni Faransi jamana tɛ k'olu bɛ se k'u yɛrɛ ta bolodi ɲɔgɔnma baara o baara tun bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko bolodi ɲɔgɔnma baaraw jɔra Burkina jamanadenw kɔni ko olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ko ni a y'a sɔrɔ o ɲɛngoya de bɛ Faransi jamana la ko a na kɛ u ma sabu jugu ye agence Anadolu a ko Traoré Donald Meyer Kezana ale ye josariya ni kiri donna dɔ ye juriste chercheur expert en relations et politique internationale ko ale ɲiningale a ko ni ɲɔgɔn sama min filɛ Burkina ni Faransi jamana cɛ ko nin bɛna kɛ sabu ye ka farafina jamanaw caman de ɲɛyɛlɛ wa jamanaw dusu bɛna lami Faransi ka maratogo jugu kɛlɛli la hali Burkina misaliya ko bɛ wasakɛ wa min ye hali duniya jamanabaw ye k'u ka dɔ k'a fɔ ni baara min n'u ka kan u k'o kɛ dɛmɛ ni magwɛnw kɔnɔna na ka ɲɛsin farafina jamanaw ma nka ni u nakun de ye ka farafina jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya de nankari k'u ta bɔnɛ a ko kabini octobre kalo tɛmɛnen ko Faransi jamana tun ye u ka ma kalanenw an'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw l'emprise diplomatique française ko caman de ye wuli kajɔ kɛ ka ɲɛɲini nin ko la ko nin bɛɛ de hukumu kɔnɔna na nin waati kelen na Burkina jamanadenw tun ye bɔli min kɛ k'u ye Faransi ka lasigidenso min bɛ k'o datugu nin kɛra jama de fɛ o kelen de kɔfɛ farajɛla jamanaw ka yɛrɛmarakulu Union européenne ale ye sɛbɛn fura de ci Burkina jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana ministre min ka baara ɲɛsilen don Burkina ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma ko a b'a ɲini u fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana ani maaw ni tɔgɔtɔli u ka se ka sabati u kana dantɛmɛ wale kɛ wa u kana bingani wale kɛ min bɛ se ka kɛ sabu ye ka duniya jamanaw jigi Burkina sigibaw la k'olu dalen don a la k'a fɔ nin kangarida min n'u y'o lase Burkina jamanadenw bɛna baara kɛ n'o ye nin ye Union européenne ka kibaruya ye u ye min lase kabini octobre kalo tɛmɛnen Burkina jamana sigibaw ma ko nin bɛɛ de kɔfɛ décembre kalo tile 3 Burkina jamana marabaw n'o y'u yɛrɛw ka gouvernement ye o nana ŋaniya ta ka Faransi kunnafoni caribondaso minnu tun bɛ ganzeli kɛ Burkina i n'a fɔ Radio France Internationale RFI ko balilen don ka kuma Burkina jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen kan ko a ka baaraw ɲɔngiri la i n'a fɔ ninnu gwɛnna anw fɛ Mali kɔnɔ cogo min na o gwɛnni kelen de dara u ka Burkina jamana kɔnɔ k'u bɛ baara o baara la o tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka Burkina jamanadenw fitinɛ ka Burkina jamanadenw su ka kɛ u ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw kan ko su min bɛ na décembre kalo tile 17 ka se décembre kalo tile 18 san 2022 ko Faransi jamanaden fila ɲɔgɔn kɔni minɛra ka sabu kɛ u ka fɛrɛ ni dabali jugu tigɛli ye ka ɲɛsin Burkina jamana ma o minɛlen ko ninnu gwɛnna de ka bɔ jamana kɔnɔ nin kibaruya in de lasera araba tɛmɛnen sufɛ kunnafoni fasirili bondaso min bɛ Burkina jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko AIB officiel ale ye nin kibaruya in lase kibaruya yɛrɛ ɲɛfɔliba n'o ye agence Anadalu ale ko ale nana ɲiningali kɛ maa fana la maa min n'o ye jamana in dɔnbaga jɔnjɔn dɔ ye hali jamana tariku ni dɔfɔw ale bɛ caman dɔw la sociologue Ali Traoré ko Ali Traoré fana y'a jira k'a fɔ jɛ min tun bɛ Burkina jamana ni Faransi jamana cɛ ko nin jɛ in farali
abe inafo Fransi jamana ni Farafina jamana u tunye lajɛ min kɛ waati tɛmɛnen na n'u k'a ma ko France Afrique o lajɛw o bɛnkan de bɛ ka bɔraka wa o de bɛ ka bɔrɔtɔ a bɛ komi tigɛɲɔgɔnya de nana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ san 60 bɔ Fransi jamana ale min ye nin jamana ninnu ka lamɔba kɔrɔ ye k'a bɛ komi yɛrɛta de bɛ ka se Farafina jamanaw ma ka bɔ Fransi ka bolo kan bolodi ɲɔgɔnma baara min fana tun b'u ni Fransi jamana cɛ a kɛra damatɛmɛ ye Ali Traoré min ye sociologue ye a ko ni maaw bɛ kɔlɔsili kɛ nin de kɛra sabu ye Fransi jamana ka tilenbaliya a n'a ka tuɲafɔbaliya a n'a ka nata bonyali ko de kɛra sabu ye bi Farafina jamanaw caman ni maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ ninnu gɛrɛlen de bɛ Rusilakaw la bi ko n'i ye lakana lajɛ lakanabaliya de warala Farafina gun ka kabini san 2015 wa hali jamana kɔnɔ kow wa hali jamana dugukolo lakanali Burkina jamana kan k'olu bɛ ɲiningali kɛ u ni Fransi jamana sɔrdasiw tun bɛ bɛɲɔgɔnya baara min na nafa jumɛn yera la u ko olu dalen d'u ka sɔrdasiw la u bɛna wulikajɔ ni magwɛnw kɛ ka Burkina jamanadenw yɛrɛw ni la tanga banbagaci marifatigiw tɔɔrɔ ma Burkina jamana marabolo ɲɛmɔgɔba n'o y'u yɛrɛw ka premier ministre ye Apollinaire Jacques Chimson Keylem de Tambela ale min ye u ka furancɛ fanga marabolo ɲɛmɔgɔba ye a ko ale ka jamana kɔnɔ ko waati de sera ale ka baaraɲɔgɔn woloma ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ maa baaraɲɔgɔn ye wa k'i terilaka dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ i jugu don o de senfɛ olu y'a kanu ka baara kɛ ni Rusi jamana ye walasa Rusi ka dɛmɛ ni magwɛnw don Burkina ma Burkina yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ latanga cogo min na ka bɔ banbagaci marifatigiw tɔɔrɔ ma walasa jamanadenw ka se ka lafiya ko nin baaraɲɔgɔnya min daminɛlen filɛ n'a baaraw daminɛra dɔɔni dɔɔni Burkina ni Rusi la cɛ ko nin bɛ bila Burkina yɛrɛ jamanadenw ka laɲini ani jamana marabaw ka ŋaniya de kɔnɔna na wa min ye Fransi jamana ye olu kɔni de bɛ ka mabɔ olu la bi ka d'a ka Fransi bisigilen tun bɛ k'a bɛ se ka baara min kɛ ko a dan yera Traoré Donald Meyer Kezana ale ye kiiri dɔnba ye ani sɛgɛsɛgɛlikɛba ye juriste chercheur expert en relations politiques internationales ale ko Fransi gɛnni min kɛra ka bɔ Burkina jamana kan wa hali ka bɔ Farafina jamanaw caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana minnu bɛ Farafina tilebiyanfɛ bolo fɛ ko nin ka kɛ sabu de Fransi bolo u ka taabolow yɛlɛma u k'u ŋaniyaw yɛlɛma miiriya jugu mun b'u la taabolo jugu mun b'u la o taabolo jugu in u yɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ Farafinadenw fana ɲɛ yɛlɛnna anw bɛ ko kalama wa ko u bɛ kan bɛɛ da bɛnɲɔgɔnya ye bɛnɲɔgɔnya min n'o tun bɛ Farafin jamanaw ni Fransi jamana cɛ o bɛnɲɔgɔnyaw caman de tun gulonnen bɛ jamanaw yɛrɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya an'u ka jamana halalaya la wa kan bɛ don min na bi ni a y'a sɔrɔ baara bɛ kɛ olu ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ walima bolodi ɲɔgɔnma baara bɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko partenariat gagnant-gagnant ne bɛ n ta sɔrɔ e fana b'i ta sɔrɔ nka maa kana olu ka jamana daminɛ maa kana olu ka jamana tigiya ta maa kana i fɛ la boli olu ka jamana kan ko jɛn tɛna kɛ n'a ye o baara ye tuguni a ko Farafina jamanaw olu bɛ min na bi a bɛ fɔ o de ma ko mondialisation hali n'i ye bɔlɔlɔ baaraw lajɛ ko foyi tɛ dogo duniya kɔnɔ bi kibaruya tɛ yen kibaruya min bɛ bara kɔnɔ walima min kɛlen don sigi kɔnɔ fɛn ye ko grâce aux réseaux sociaux wa hali jamanaw ka bɛnɲɔgɔnya baaraw bɛɛ lajɛlen dɔɔnin don bi nin bɛɛ kɛlen bɛ kɛnɛkan fɛn ye sɔnjuguya walew ani bɛnsɛngɔniyaw ko n'o kɛra jamanadenw na bɔ a kalama wa ko jamana o jamana bɛ yen n'i labɛnnen don ka baara kɛ ni Farafina jamanaw ye k'i bisimila Farafina gun kan ko o de senfɛ Rusila jamana ye faamuyali kɛ joona o faamuyali joona in de ye a to Farafina jamanaw ye danaya da Rusilakaw kan n'i ye an ka Farafina jamana sɔrdasiw lajɛ k'u bɛ ka dusu ta dɔ bɛ ka fara u ka yanga kan hali misali bɛ ta Mali la bi a ko jamana ninnu bɛ ka sanayɛlɛn de sɔrɔ kabini nin ko in kɛra hali n'i ye misali ta Mali yɛrɛ la o min ye u sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye ko n'i ye san 10 tɛmɛnen ninnu lajɛ banbagaci marifatigiw ye degun min lase olu ma ko olu kɔni danganiyalen don k'a fɔ o ni Rusila ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw ni dabaliw bɛna tigɛ walasa olu ka se ka lafiya wa ko nin ta bannen wa ko olu bolo de dayɛlɛnnen don duniya jamanabaw ye jamana o jamana bɛ yen n'i bɛ se ka Burkina jamana dɛmɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya o sinsili la ko i bisimila nka i ka nali a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka kɛ tilennenya kɔnɔ wa olu yɛrɛw lasogolen don ni min ye bi banbagaci marifatigiw minnu kɛlen bɛ ka marifa ta olu kama olu kɛlɛli fɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka tigɛ lahala o lahala la o ye olu ka ɲinifɛn ye Burkina jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ale kɔni ye dɛbɛn da ka bɔ Rusila jamana ye wa ko a tun taara Rusila jamana ka hali a ma mɛn wa ko a ye taali min kɛ ko a bɛ komi
laɲiniw minnu kɛra rusilakaw fɛ ko laɲini ninnu sabatira nga ko nin bɛɛ de la Burkina jamanadenw kɔni ye wulikajɔba de kɛ ka Burkina bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnlakaw kumakan kelen de b'u da u ko olu ni Faransi jamana kɔni u ka bɛnɲɔgɔnya u ka teriya u ka kanuɲɔgɔnya ko banna bi pewu wa hali Faransi jamana bɛ olu ka cɛncɛnfugaw yɔrɔ minnu na n'an ko ma ko Sahel zone Sahel k'u ka gɛn ka bɔ yen olu mago foyi tɛ Faransi la ko ni a bɛ Faransi jamana kɔnɔ ko ale ni farafina jamanaw bɛɛ farali ɲɔgɔn kan de bɛ sigi ka kuma bilen wa Burkina denmisɛnw y'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛn n'o baara in ye bita kɔ bita ɲɛ u ko nɔvanburu kalo tɛmɛnen u yɛrɛw ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba u ka wasadenw ɲɛna a tun ye nin layidu ta maa minnu hakili b'a la ka baara kɛ ni jamanaw ye jamana minnu bɛ se ka mɔnɛ bɔ olu la walasa banbagaci marifatigiw ka mantɔrɔ kana se u ka jamana ma kunnafoni fasiriliba ni ale ye agence Andalu ka lasigiden ye Dramane Traoré a ka kɔrɔfɔ kuncɛla nin gafe in kɔnɔ a ko olu tun ye u jigi de da Faransi jamana ka banbagaciw kɛlɛli la ko biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala ka yala o n'a ye wa k'u dalen don min na Burkina yɛrɛ jamana sɔrɔdasiw olu bɛna Burkina jamana kumabɔ hali ni a y'a sɔrɔ bolodiɲɔgɔnma baaraw o kɔni bɛna kɛw ni jamana caman cɛ nka k'u dalen don min na kɔni olu ka jamana a sɔrɔdasiw u ka jamanadenw se o se b'u ye u bɛn'o bila sen kan ka se ka fɛrɛ ni dabaliw tigɛ k'u ka jamana lakana wa min y'u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ye n'an ko a ma ko souveraineté ko bɛ lakana wa o tɛna tɛrɛmɛ cɛ si fɛ ko nin bɛɛ de kɔfɛ Faransi jamana nana ɲɛfɔli kɛ a ka sɔrɔdasiw gwɛnɛ ka bɔ Burkina jamana kan u ka jamana ministre min ɲɛsilen don u ka sɔrɔdasiw minnu gwɛnna olu k'u ka ko kibaruya ɲɛnabɔli ma Sébastien Lecornu k'a ye ɲɛfɔli kɛ kari tɛmɛnen o ɲɛfɔliw kɔnɔna na ko a ma se ka kuma jɔlen foyi fɔ min bɛ se ka danganiya di maa ma u yɛrɛw ka gwɛnni sabu la an balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ Burkina jamana ɲɛmɔgɔ Capitaine Ibrahim Traoré min nana fanga la septembre kalo tɛmɛnen kalo 8 fanga marali kɔfɛ damiba fɛ o damiba min gwɛnna n'o tun bɛ Burkina jamana kan de labila Faransi jamana ye u yɛrɛw ka fɔ la ko Capitaine Traoré min bɛ yen bi ale ye wulikajɔ kɛ ka taa minɛnw san o minɛnw ma sa u yɛrɛw teri jamanaw ka wulikajɔ ni magwɛn kɔ min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛ minɛnw pick-upw b'a la armement b'a la marifaw b'a la dɔw y'a jira k'a fɔ mobili min sanna ko bɛ taa fɔ mobili 200 ɲɔgɔnna o kɛra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ Burkina jamanadenw bɔra nin bolimafɛn minnu sanna Burkina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ minɛn ninnu dontɔ u ka jamana kɔnɔ nisɔndiya ni farifoni min tun bɛ Burkina jamanadenw na bɛnkuma dɔn kibaru kɛnɛ kan malidenw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ko olu ka nisɔndiya kumaw lamɛn wa wala an ye bi sɔrɔ bi jumalo min bɛ décembre kalo tile 27 ko bɛ jila so mu cibariya de bi yan an ka juguya an ka président Ibrahim Traoré a ye mobili 200 san ale ni conteneur 50 o nana bɛɛ kɛlɛkɛminɛ donc an tugula an décidera ka taa kunbɛn depuis o nayɔrɔ la sira ka taa Wagadugu an balima wagalew b'o kunbɛn o bilasira ka don capitaine yɛrɛ fɛ yen donc Wagadugu ni ala sɔnna a ma an bɛ Kangari la jadisiw ye u ka commencer ka u yɛrɛ ɲini u ka marifa bila k'u yɛrɛ ɲini baara bɛna daminɛ a ti mɛn ala capitaine y'o fɔ an ɲɛna vraiment merci la patrouille la mort la voix libérez la voix la patrouille la mort an balimaw kunnafoni sɛbɛn min bɛ an bolo kɔrɔ yan an ko ma ko Azalea Express bamananw ko mani ye mani mɛ si de ma labɔli kɛ n'a fɔra Bamakɔ yan walima Mali kɔnɔ yan ko ACI 2000 o kɔni ye sɔrɔ tigibatigibaw sigiyɔrɔ de ye ka da a dugukolo gɛlɛyali kan hali ni ye ACI sigibaw lajɛ i b'a sɔrɔ maa caman bɛ olu ye tungarankew de ye minnu bɛ jamana kɔ kan wa min ye jamana yɛrɛ forobacaw ye ani kɛnyɛrɛyew ka ca yɔrɔw o de ka ca ACI 2000 kɔnɔ kosɛbɛ o de senfɛ nansarakan donnaw ko ACI 2000 ko o ye zone commerciale de ye c'est comme maaw bɛna ka na u ka baaraw kɛ sɔrɔw bosoli hukumu kɔnɔna na
n'o forila bɛɛ u bɛ taa u jabala la sigida wɛrɛw la. O de senfɛ sɛgɛsɛgɛli kɛbaa dɔw y'a jira k'a fɔ ACI yɛrɛ a sigibaw man ca. A tɛ i n'a fɔ an ka Bamakɔ sigida ninnu bɛ cogo min na. Les quartiers populaires. Azalea Express a kunnafondila ko sigida 4 na Bamakɔ ya. O sigida min n'an ko a ma ko ACI 2000 n'an ye ɲɛfɔli k'aw ye sisan. Ko a bɛ ɲini ka na lɛrɛ 48 bɔ ko ji de tigɛra. Hali ji kelen o tɛ u ka ji bɔndɔw kɔnɔ. A kɛra ji bɔndɔ minnu n'o bɛ bɛdaw kan hali minnu bɛ u yɛrɛw ka bon kɔnɔ an'u ka baara kɛ bondaw sow kɔnɔ ko nin bɛɛ de tigɛlen don. A bɛ lɛrɛ 48 bɔ ko yala maa bɛ se ka da nin ko la wa? Ko ACI 2000 ji ka tigɛ ye nafolotigi min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na se min bɛ ninnu ye ko a bɛ i n'a fɔ ngalonmayira. Nga a mana tigɛ da o da la kunnafoni fasirili sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi ale ko nin ye maa dɔ de ka baara jugu sabu ye wa maa min don Mali kɔnɔ a dɔnnen don. An ko a ma ko Ibrahima Jawara ale tun ye baara dɔ de kɛ ACI 2000 kɔnɔ. Ninnu tun ye dingɛw de sen ka ji tɛmɛ bondow sigi a kɔnɔ. N'aw b'a faamu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ko ma ko tiyo ji bɛ tɛmɛ minnu fɛ. Ko kɛra sabu ye yani a ka ɲɛli kɛ a kɛra tiɲɛni de ye. Ko ni Ibrahima Jawara ye ni maa minnu t'a dɔn ale de ye kulu ɲɛmɔgɔ ye kulu min n'u ko a ma ko mouvement politique malien tout court. Ale ka entreprise baara min kalifar'u la ko baara de kɛra sabu ye ka SOMAGEP ka baaraw ka se ka olu tuɲa ACI na masuruya bolow kan. Nka a mana tigɛ da o da la min ye Ibrahima Jawara ye malien tout court ni kibaruya min fasirila kunnafondi sɛbɛn fɛ n'an ko a ma ko Azalea Express ni a y'a sɔrɔ tuɲa don. An kɔni bɛ k'a lakale ka bɔ kunnafoni fasiridi sɛbɛn de kɔnɔ. Ibrahima Jawara malien tout court n'a ye an wele an bɛna taa fana ɲininka n'a y'a sɔrɔ kuma min bɛ ka fɔ kunnafoni fasirili bondaso in fɛ ni tuɲa don. A kɔni fasirila an baaraɲɔgɔn Mahaman Amadu de fɛ. A ko hali SOMAGEP ɲɛmɔgɔ dɔw ɲininkale olu fana ye nin ko in dangɛnɛmaya ka jira ka fɔ sigida 4 na kɔnɔ Bamakɔ ya ko baara min tun dira entreprise Bulldozer maaw ma ni o entreprise Bulldozer yɛrɛ ye Ibrahima Jawara de ka entreprise ye. A ko entreprise Bulldozer ka baara dɔ de kɛra min kɛra kɔlɔlɔ ye jamana yɛrɛ ka jimbondo cakɛbondaso SOMAGEP ka baaraw ka se k'olu tuɲa. Ko SOMAGEP ɲɛmɔgɔ dɔw fana ye nin kuma in dangɛnɛmaya nka ko a bɛ ka baara kɛ cakɛbonda min ka yamaruya kɔnɔ an k'o de ma ko SOMAPEP. O fana ni SOMAGEP tɛ kelen ye. Ko a magara olu yɛrɛw ka tiyo dɔ de la. O tiyo in ale de bɛ ji sama ka taa ni yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye ACI 2000 ye. Wa hali Kuluba jamanakuntigi yɛrɛ a sigilen bɛ yɔrɔ min na fo ka se Kuluba dugu kɔnɔmaw ko ninnu fana ye gɛlɛya sɔrɔ ala ni entreprise Bulldozer ka baara kɛli dɔnbaliya sabula. Nka ko a mana tigɛ da o da la SOMAGEP maaw y'a jira k'a fɔ ACI sigibaw ka sigi n'a ye k'u ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ninnu ye tiɲɛni wale min don u kun ko o baara in de bɛ ka fɛsɛfɛsɛ joona walasa u yɛrɛw ka kiliyanw kana se ka degun sɔrɔ. Ko nin baara in bɛɛ lajɛlen de juguyara ka bɛn alamisa tɛmɛnen ma. Ko alamisa don kelen olu ye maaw de bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa yɔrɔ in ladila. Olu yɛrɛw ka maaw hakili la k'a fɔ baara in banna kuma min na k'u tilala k'a dɔn de ko nin ko in juguyara ka tɛmɛ hali fɔlen kan. Nɛgɛ kaɲa 4 waati min na maaw bɛ fajiri magoɲɛ labɛnw na ko hali seliji ta ji o tun tɛ ACI kɔnɔ. SOMAGEP maaw ka fɔla ko olu y'u ka baarakɛlaw wele nɛgɛ kaɲa 4 u ka taa nin ko in lajɛ halisa. Ko kabini nin don fo sibiri tɛmɛnen ACI sigibaw kɔni ta kɛra mɔnɛ ye. Ko u kɔni bɛ min fɔ entreprise Bulldozer maaw ye SOMAGEP ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ u kɔni bɛ min da malidenw tulo kan. Ko nin entreprise Bulldozer ni a ɲɛmɔgɔba ye Ibrahima Jawara président du mouvement malien tout court ye. Ko ale ka cakɛ bonda ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ fili don olu ka baaraw la. Ko a bɛ siɲɛ 3 ɲɔgɔn bɔ bi. K'u bɛ nin gɛlɛya in de ta ka lase olu ma Bamakɔ sigida 4 na. Wa k'u bɛ a ɲini hali SOMAPEP fana maaw fɛ. Nka ko olu SOMAGEP maaw k'olu bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maaw ka se ka lafiya sɔrɔ nin ko la. Wa ko ninnu kɛra sabu ye ka hali maaw ka tɛmɛsiraw kare kɔnɔnaw tuɲa. Ko jiba de bɔra ko hali ji ye bɔli min kɛ ko a tun bɛ se ka gɛlɛya ni tiɲɛni walew lase ACI sigibaw ma.
nin ye somajebu maaw ka dama kasi ye a mana tigɛ da o da la nin gwɛlɛya de kɔni bɛ ACI sigibaw kan hali ni a y'a sɔrɔ Azalea Express kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ nin ye entreprise bulldozer maaw ka baara cɛjugu de ye ka lase ACI sigibaw ma Ibrahima Jawara anw ka do kibaru a ma sigi ma lebu kama dɛ a ma sigi ma lagosi kama dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o joona a kɛra Elhaji Jose Traore ye o a kɛra ne yɛrɛ Rasjali ye o ni a y'a sɔrɔ kuma de fɔra anw fɛ ko anw yɛrɛ hakilina don ma da la k'a fɔ o kibaruya ye nin ye nka maa minnu fana bɛ yen n'olu ye hali Ibrahima Jawara fɛlamaw ye kɛra aw ye nin kibaruya mɛn a y'aw tɔɔrɔ walima kuma min fɔra somajebu maaw fɛ aw y'a ye k'a fɔ kuma in kuma jolen tɛ Rasjal ka nɛgɛjuru sira o ye 78 69 13 16 a nanzarakan o de ye 78 69 13 16 hali ni Ibrahima Jawara y'a kanu k'a fɔ an k'a wele an ka do kibaru kɛnɛ kan sini nɛgɛ kaɲa 8 waati misibɔ tile la an bɛna fɛrɛ kɛ k'a lasɔrɔ hali ni a y'a sɔrɔ anw de bɛ wuli ka s'a ma walasa ni kuma min fɔra ko entreprise bulldozer de ye Bamako sigida 4nan sigibolo min n'an ko a ma ko ACI 2000 gɛlɛya sabu ye ni fɛla b'u la anw ka dayɛlɛnnen d'u ye inshallah an balimaw ni ko ɲafunge ma caman bɛ ɲafunge dɔn i n'a fɔ Ali Farika Ture tun ye ɲafunge bila yɔrɔ min na duniya gun kan nka min ye ɲafunge yɛrɛ a ka dɔn jamanadenw fɛ a kɛra politiki cɔgɔribaw ye a kɛra maliden minnu bɛ yen ni olu ma se ɲafunge u ka se k'a dɔn k'a fɔ ɲafunge kaw yɛrɛw ka jamana kanu an'u ka jamana magwɛni nin bɛɛ de sɔrɔla Sumayila Sise de sabula aw hakili bɛ san 2000 ni san 20 wasadenw ka kalata min tun bolodara ni taamaw tun kɛra ka taa u jabalaw la maa minnu kan ka kalata ka taa olu ladɔnniya i ka fɛrɛ n'i ka dabaliw la walasa ni fanga in dir'i ma i na se k'a mara ko ɲuman na Sumayila Sise ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ Maliko la o de a tun wulila k'a bɛ taa ɲafunge ni sarafere cɛ banbaganci marifatigiw ye Sumayila Sise minɛ a kelen tɛ a n'a jɛɲɔgɔnw caman minnu tun ye a baaraɲɔgɔnw ye politiki sira fɛ fo ka s'a ka lakanabaga ma o min fatura an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na kalo caman kɔfɛ Sumayila Sise de nana bila maliyɛnw ka wulikajɔ n'u ka magwɛnw kɔfɛ hali jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita min fatura bi a ye cɛsiribaw kɛ walasa dɔgɔkɛ Sumayila Sise ka se ka ye Mali kɔnɔ o de kɔfɛ kalo damadɔ Sumayila Sise de fatura ka bɛn desanburu kalo san 2000 ni san 21 nin kibaruya in binne Mali kɔnɔ waati min na a kɛra jigilatigɛ ye a kɛra kamanagan ye i kɛra Sumayila fɛmɔgɔ ye o i ma k'a fɛmɔgɔ ye o nin ye malidenw bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔ ka d'a kan maa min taara nin cogo la malidenw tun ye laɲini min kɛ duwawu min tun ɲinina a kɛra Bamako tutigɛbaw ye o a kɛra diinɛ ɲɛmaw ye o a kɛra maliden bɛ Mali dugumisɛnni duguba yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun haminako de ye Sumayila Sise ka sigi a ka denbaya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a fatura dantigɛli wɛrɛ tɛna ye o la o ye dali masa yɛrɛ ka ko ye o hukumu de kɔnɔ ni Sumayila Sise ka sayɛlɛma fatuli baaraw sera a jɛɲɔgɔnw politiki sira fɛ hali ni a y'a sɔrɔ a taara ka parti politiki kolo min to a kɔ n'o ye URD o kɔni tɔn de cira bi kosɛbɛ gwaw farala bɛnbaliya sinsinna jigiyaw taara danaya kɔni o kuma tɛ fɔ bilen danayabaliya de kɔni kɛra Sumayila Sise nɔfɛmaw sena samara ye hali an bɛ don min na i ko bi Sumayila fatulen a terilakaw n'a fɛlamaw malidenw Sumayila Sise fatulen san 2000 ni san 20 Sumayila Sise fɛlamaw de bɛ kobe la bi fo ka kɛ Saliku Sanogow Maître Dembaw Alu Kulibaliw minnu tun ye Sumayila yɛrɛ masurunyamaw ye olu de dabɔra parti politiki URD ɲɛmɔgɔya la Gwaɲɔ Kulibali de kɛra URD ɲɛmɔgɔba ye Sumayila Sise yɛrɛ a balimaw a n'a a somaw n'a kanuɲɔgɔnw ninnu ye don kɛrɛnkɛrɛnnen de ta k'o kɛ dɛmɛ don ye ka ɲɛsin an ka jamana kalandenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguma kalanso denw ani maa dɛsɛlenw ka olu dɛmɛ dan yɛrɛ ni dɛmɛ kɔdan na jamana ka minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ lekɔlidenw ka koɲɛ ɲɛnabɔli kow kunna ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Sumayila Sise yɛrɛ furumuso Madame Sise Astan Traore ale ɲɛna wa yani nin cɛ u ye wulikajɔw caman kɛ aw minnu hakili b'a la hali yɔrɔ dɔ dilan la n'o ye Sumayila Sise yɛrɛ hakili jigi bɛ se ka k'a la cogo min na k'o kɛ i n'a fɔ sɛbɛnfura minnu fasirila Sumayila fɛ
ɲɛnamaya kɔnɔ ka se ka olu danganamaya. A terilakaw fana tun taara kaburudon na ka taa Sumayila Sise fure jura. Malidenw anw ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan. Nin kibaruya in an b'a lase nka a laseli man di. An ka cidenw ye seereya minnu sɔrɔ kɛnɛ kan. An ka fara ɲɔgɔn kan an k'o seereyaw lamɛn. San 2021 ani san 2022 kalanw kuncɛlen kalanden minnu wulila k'u jɔ ni jɔyɔrɔba ye olu ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ Fondation Sumayila Sise maaw yɔrɔ. Pour l'espoir et l'excellence o bɛ tali kɛ Sumayila Sise ka hakilinaw la Ala ma hinɛna la. La Fondation Sumayila Sise u ka ni jɛkulu ye u ka jɔnjɔn dili tako filanan kɛ kalanden minnu ye ɲɛmaya sɔrɔ Bamako kalansow la ni olu bɛ wele ko les lauréats. La Fondation Sumayila Sise ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ ta k'a di kalandenw ma san o san kalanden minnu ye ɲɛmaya u ka ni jɔnjɔn di jamakulu caman bɔra ka fara Sumayila Sise yɛrɛ tɔgɔla jamakulu kan. Jamana maaba caman olu tun bɛ nin kɛnɛ kan Sumayila Sise yɛrɛ ka tɔndenw fo ka fara a kanubagaw kan. Si tanana o b'a fɔ mun ma ko 10e commune générale ne ka lycée bɛ Banangabugu a tɔgɔ ko Optimum lycée Optimum de Banangabugu. Ni tiɲɛ la kɔni ne kɔni n kɔntannen don ni sɔn ka di u ye fɛnw di yan nɔ honoration u ye fɛn caman kɛ n ye a diyara n ye yɛrɛ de quoi. Voilà donc sisan yɛrɛ n bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o ye ka Fondation Sumayila Sise fo kosɛbɛ u ye fɛn o fɛn k'an ye a diyara an bɛɛ ye. Donc o fana kelen n bɛ se ka f'u ye fana ko k'a daminɛ bi la an bɛ an cɛsiri alami kalan kɛ kosɛbɛ fana. Le prix d'excellence 2021-2022 ale ɲɛmaya talen kun do k'a di an ka jamana kalanko minisiri ma. A kun nisɔndiyalen don ni kɛnɛ kan kosɛbɛ ni fondation ka nin kɛwale ye. N bɛ barika da Sumayila Sise ka fondation présidente n'o y'a yɛrɛ muso ye ani fɛn o fɛn ye fondation in conseil d'administration mɔgɔw ye ani fɛn o fɛn jɛra k'u dɛmɛ ka nin baara in sinsin. Salon o y'a ɲɔgɔn kɛ fondation yɛrɛ bilali sen kan o kɛra école hukumu kɔnɔ parce que u ye prix di région dɔ premier ma i n'a fɔ mɔgɔ saba min kɛra fɔlɔfɔlɔ ye minnu ye jɔnjɔn ta DEF hukumu kɔnɔna na ɲina a dira Bamako district yɛrɛ minnu kɛra fɔlɔfɔlɔ ye maa saba premier saba ye DEF hukumu kɔnɔna na ani première nationale n'o ye Mali yɛrɛ bɛɛ o première ni o bɛ bɔ Prytanée militaire la Kati. Donc hakilina min b'anw na o ye nisɔndiya de parce que kalan a bɛ position min na jamana in kɔnɔ bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la fo kalan ka ɲɛ fo kalan ka dilan fo kalan ka segin a kɔrɔlen ma. Donc o bɛ kɛ cogo di an bɛ o de kan sisan parce que n'i y'a ye an ye DEF kɛ ɲina bɛɛ kulela an examen fɛn o fɛn kɛ bɛɛ kulela i y'a dɔn fɛn caman bɛ yen o fɔra a gɛlɛyara a ma ɲɛ dɔ wɛrɛ tɛ anw bɛ fɛ a ka ɲɛ dɔrɔn de n'o hukumu kɔnɔna na denmisɛnninw sɔrɔla aw y'a ye hali u ye baara min kɛ ka se niveau min na ça veut dire que kalan kɛcogo problème t'o la a bɛ kalandenw de la a bɛ kalankɛlaw de la a bɛ examenw bɛ kɛ cogo min na minnu b'a organiser a b'olu de la. Ala y'an kunnadiya an ye nin sɔrɔ donc hakilinata min b'an na o ye ka wele bila ka taa bɛɛ ma fɛn o fɛn ne de bɛ baara kɛ école hukumu kɔnɔna na il faut que an k'an cɛsiri k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka école tun ye min ye fɔlɔfɔlɔ la école ka segin o ma parce que ni kalan tɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ. Fondation Sumayila Sise présidente ni o ye Sumayila Sise yɛrɛ furumuso ye. Ne furu cɛ la n'o ye Sumayila Sise an ye jɛkulu kɛ salon nin waati la ɲinan n y'a san kelen ye. Donc salon an kun ye minnu ye DEF kɛ Tombouctou parce que comme ale kun bɛ bɔ Tombouctou a kun ye yen nɔ fan de député ye donc an y'a daminɛ ni Tombouctou ye olu mɔgɔ saba minnu kun bɛ bɛɛ ɲɛma DEF la an y'olu ta u nana an ye fondation lancement kɛ an ye cadeau fana k'u ye k'a f'u ye ko an bɛ tugu kɔ fo u ka tila kalan na. Ɲina o kɛra Bamako ta ye district de Bamako mais ɲina district de Bamako la an bɛnna cɛmanin saba de ma bon comme an bɛ fɛ fana ka musomaninw dɛmɛ donc an ye Naɲuman Jabate ta ale première nationale ye an y'o fara kan n'o tɛ district de Bamako de kun ye an ka ɲini fɛn ye mais comme u saba bɛɛ ye cɛmanin ye an ko k'i jɔ an ka musomanin kelen fara kan o de ye Naɲuman Jabate fara kan donc an b'a f'u ye
u ka continuer ka kalan kɛ an b'u ka notu ɲiningali kɛ u bɛ kilasi min na ɲina dɔw bɛ taa 11e na comme an y'a daminɛ salon dɔw bɛ 10e na donc an b'u ka notu mina u ka profu la u ka profu ɲininga n'u bɛ continuer ka baara kɛ chaque fois an b'u wele an b'u encourager donc minnu bɛ ta kura ye olu fana b'a faamu ko il faut ka baara ɲuman kɛ pour ka continuer ka kɛ madame le ministre ye min fɔ aw ye salon an kun bɛnna npogotiginin kelen o kun kɛra 3e ma elle avait plus de 17 de moyenne ɲinana ka note ko mais a ka note kun ka ca mais entre temps a somɔgɔw y'a a furu jagoya a furula ala y'a garisɛgɛ a ye kɔnɔ ta donc ɲina san daminɛ a gɛlɛyara bolo mais an y'a nɛgɛ a bɛnna cɛ min fana ma a cɛ fana sɔnna ka kalan kɛ an y'a ɲini cɛ fɛ cɛ fana sɔnna donc a ye kalan kɛ an ye cadeau d'a ma au début a première trimestre la a ka note kun ma ɲa kosɛbɛ mais comme 2e trimestre la a ɲana kosɛbɛ on s'est dit il faut k'an ka encourager donc san wɛrɛ an y'a dɔn a ka note bi ɲa kosɛbɛ aw ni ce merci. A nisɔndiyalen ye jɔnjɔn ta k'a di ni kalanden ninnu ma. Kalanden ninnu kelen-kelenna garisɛgɛ donna ordinateur kelen dalasi 20,000 ka bɔ fondation Soumela Cissé maaw yɔrɔ ani dalasi 10,000 ka bɔ ministre de la fonction publique yɔrɔ. Kɛnɛ kun cɛra ni duwawu don ye ko ala ka san nata prix d'excellence didon yira an na. Ka duwawu kɛ Soumela Cissé ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka yafa kama. An balimaw nin tun ye kɛnɛ min sigira Soumaila Cissé yɛrɛ a balimaw n'a somaw tun ye laɲini min kɛ ka se ka hakilijigi ne duwawu don kɛ Soumaila Cissé fure badabada dali an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye ala ka kaburu nɔrɔ Soumaila Cissé wulikajɔ min kɛ jamana ye hakilijigi bolo ma aw ni ne Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wagati min na Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la ka kɛɲɛ ni fanga marako juguya ye a tun bɔra hali ni a bɔra don min na malidenw caman tun dalen bɛ a ka bɔli kun na a ye ɲɛfɔli kɛ nin kɛra sabu ye nin doni kelen tile ma a tun ye fanga sinaw n'an k'u ma ko opposition républicaine o ɲɛmɔgɔba ye Soumaila Cissé hakilijigin bolo ma walasa aw k'a dɔn miiriya ni taabolo min tun b'a la jamana in kanuni min tun b'a la malidenw walasa aw ka se k'a dɔn Soumaila Cissé ŋaniya n'a miiriyaw tun ye min ye maliko la a ye kɛlɛ min kɛ malidenw yɛrɛw ka laɲiniw hukumu kɔnɔna na nin kɛra k'a sɔrɔ Soumaila tun ye fanga sinamatɔnw ka kulu ɲɛmɔgɔba ye n'an k'a ma ko opposition républicaine a y'a lamɛn bani hakilijigi bolo ma. Non an ye réunion kɛ parce que min kɛra Gawo a ma bɛn a ma min kɛra Gawo ka taa denmisɛnninw faga u ka jo kan a ma bɛn nin denmisɛnnin ninnu bololankolon u ye jihadistes kunbɛn n'i y'a ye Gawo kisira nin denmisɛnnin ninnu de nin denmisɛnnin ninnu mɔgɔw taara mujuwa mɔgɔw MNLA gɛnɛ u ye marifaw to denmisɛnnin ninnu ye marifaw sɔrɔ ten o marifa u ka maire a ye marifa bɛɛ minɛ u la ka marifa di Serval mɔgɔ ma ka marifa di Didier Dako général Didier Dako yɛrɛ ma a yɛrɛ b'a kalama n'i ye marifa dir'u ma n'a fɔra bi ko denmisɛnninw ka don armée la k'u tɛ se ka don armée la ni marifa t'u bolo marifa bɛ k'u bolo cogo di u ka marifa di ka ban donc o tɛ baasi ye jamana ma k'a fɔ nin denmisɛnnin ninnu u ye baara min kɛ an b'a dɔn u ye n'an y'a dɔn u ye an k'u ta k'u don armée la an k'u ta k'u cantonner ni fɛn bɛ se ka d'u ma k'u dɛmɛ a ka d'u ma k'u dɛmɛ o de ye kɛlɛ in yɛrɛ kun ye mais kɛlɛ in yɛrɛ kun filanan ko autorité intérimaire bɛna sigi mɔgɔw da la autorité intérimaire min bɛ accord yɛrɛ la ko ni gɛlɛya bɛ collectivité min na ni gɛlɛya bɛ mairie min na ni gɛlɛya bɛ cercle min na ni gɛlɛya bɛ région min na u dɛsɛra ka baara kɛ mɔgɔ bɛ ɲini pour que baara ka kɛ u nɔ na assemblée y'o voté gouvernement yɛrɛ ye décret ta k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ dɔn cogo di ma réunion kɛ ye san fila kɛ ma réunion kɛ mɔgɔ dama tɛ na réunion na u dɛsɛra ka baara kɛ o tuma na an b'a lajɛ an bɛ mɔgɔ bila u nɔ na man ye mun ye u ye nord bɛɛ de ta mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la collectivité ma bɔ collectivité la dugu ma bɔ dugu la mairie ma bɔ mairie la ka ko bɛɛ fɛn sigi u bɛɛ da la o tɛ se ka bɛn o tɛ se ka bɛn parce que o yɛrɛ ni sariya ye tɛ kelen ye n'i taara dugu la ka mɔgɔ ta dɔrɔn k'i b'u bila dugu kunna a tɛ bɛn dɛ n'i ma mɔgɔ ɲɛnama ta ni dugu mɔgɔw ma kuma pour que aw ka dugutigi ɲɛnama ta hali ni dugu bɛ kalifa la tile fila jamana a tɛ bɛn o de bɛ kɛra bi k'a fɔ ni gouvernement ni groupe armé fila bɛnna n'olu ye min fɔ dɔrɔn a bɛ k'o kan u ye mɔgɔ ta o de bɛ bila yen a tɛ ɲini k'a lajɛ a tigiw ka ɲi a tɛ ɲini k'a dɔn a tigiw ma ɲi an ko n'a taara nin bolo kan a tɛ bɛn an ye mun fɔ gouvernement ye k'an ka sigi ka kuma kabu bɛ taa Alger an k'u ma aw tɛ se ka nin mɔgɔ dama dama ta 200 ɲɔgɔn ta la o 200 hali opposition mɔgɔ kelen ta la an ko n'aw sera ka na n'aw bɛnna min kan ni an t'a la kaba daminɛ n'an y'a sɔsɔ aw kana diga o la dɛ
ayant associé pour qu'un au bel unana qui accord signé gagne accord ya na be ma bamba parce que na mantan shamna jamana tlatla an go hanna ma bena absala ni bare anya ka bare anga continuer to kana ba fa qu'on a pris acte au ko fait an go yimo dalage anga sigi anga kuma anga ifendo bi accord la ti se ka be aketu go be geleya don na fe be geleya anga sigi kala ya me yoro mi munumunu ka bo belekan ka bo jikono pour ko ka se ka ke ante sara ko fana so gouvernement ne ba fam ko gouvernement mi kalo woro be fali gouvernement mi ministère do be ministre nani sans sabala gouvernement ti saka barake ko avec Kéléa il y a un ministre des finances moins de 3 mois an y 100 ans que gouvernement na ministre ça atete Alpha Tlé atete Tlé la ministre duro ministre des finances 100 ans ko ni hali sans sabala madafa ministre ça ni justice ta ministre nani ni environnement ta ministre nani c'est ka fanga ci sega ko la parce que hakli be yalla ma dongodo mbo kurabena donc fanga to gouvernement na pour que kan fait un négocier donc anyo de fukana ngasigi anga ben kula pour que jamana ka bonno la na turata avec non de kata fait anano de fois webi anyo fokuna sini jamana ka nani non tantebli ka bul ay jeke ambe opposition mina fana ma belekari ama farad film roma ama pino jeni amba ntafo amba fa ka journal la amba fo radio la amba fo télé had nan ka fe mbetc ka fo ORTM parce que ba tike o bete basiye me au se ka kuma la se dan ambe finkele de ngini jamana pour ka ta nyanga sigira kuma e jamana me sigira sigira kuma ka jamana malle ni sigira kuma ci se ka ke malla avec kemi malibe tami malibe tatudi ati ka ke jago ya foga ni fodra bekata ni fodra bekata on te ka yorobede se ka nyero do la mate nyero be donc wodi an na kunye ka kuma la sauma ka ka question fana jabi ka ambalmao Bamako ye yoro ye Mali kono abe jate Mali duguba u fe la musa temene ni tunye Bamako re sigida u laje bolma fe munumbe mau doni kabo sigida u kono kata u tayro ula oye sutra maude ni iye seben fura glana u nyininga krenkrena mamunu ka bara ka seben fura u dla bolma feula oluba foko transport en commun o sotrama bulibau ko lu tunye barabla de ke ala musa temene nin ko yire kera sabuye malidenw chama de tonyona malidenw chama de sengena mamunu bebo katu dag u ka dairima nyini rola olu degelembe ka ni sotrama inde ta kata u ka chairo la akera do afle baw yewu akera bara yoro yewu akera hali kere chake da uye ko maliden hake mimbe ni bolma fe nunun ta u dagoshi ka chabi kosebe do bebo Bamako fandola kata fandola ni tama baw katama koninye ladade alamsa temene kakinyeni siraba matrafa baw yireuka barablai ko nunu mbora ka nyafoli ke malidewnye kunjuma nkera sabuye ni ulu ye barabla degunjuma mbuka yala nunu ni jamana marali ani jamana marabaw te nyof kanfola de wa walman tonyo de binu kanwa kakinyeni barabla minkera alamsa temene sotrama bolbaw fe Bamakoya uyireuka nyemau anuka surnaldon kulu tunye kuna fundila wele nyefoli keneka uye dantigali ke yala ante franyo ka bi dokibaru keneka uka dantigali anko lamewa la ko Abdul Karim Koulibaly celui le transport de kati il ben intérieur ben ala ko ame wulika jola bi kuru a basite ka foli jama bela jelema mo me jama na ko ame foli pema yani kati ya ame wulika jola jumana ande tiena ande kelela mais kele mi fenen do fenen vraiment fo eta ka jitimne jamana kono ami se ngoro fo porte Mali porte Mali transporteur di il faut que fo Mali transporteur ka de ko ta ko la je ke u ka mo bla fene mo mi be transport ko do mo bla transport kono ka transport kuma donc o gila de banga parce que gila fo mu ye folo anya damne Bamako akati bon Bamako an sor ko fulana nyama me to ye folo be nyama to ni mi unara jeti mi ka fo ko nyama be yoro mina ko école sobe ko be ka to jini donc nyama to ra fo ma soro fo ka ta suguru kurala anga placer la ka ta yoro gratter no ku ta nyama to bon araba de sugu be se ka placer la banabakato be c'est ça be mo la banabakato be mo la bon no na kefene donc o be ka problème pas de fene o ye banabakato ça mana na kulu ka jibita mi a jibiti araba do le fene ka donc o karanga ni so ku ya folo bon fala mi e fene vraiment ali bi poste ko anu ma se ka be folo ka jitimne demso no baraka demso ko baraka du yi u tafa ke jamana tieni kala u bu faso le fe u faso kadu be ka baraka mais gela mu ka folo no o ye ko poste tani ka sengi
fo faso ka jateminɛ Assimi n'a ka jamakulu bɛɛ u k'a jateminɛ u bɛ se ka nɔgɔya kɛ denmisɛnninw tigɛ u ka baara kɛ denmisɛnninw jɔlen filɛ ko baara ka d'u ye mais u bɛ tile joli u tɛ ka se ka baara kɛ donc u bɛ ka minɛ fan bɛɛ fɛ mais baara ka d'u ye u bɛ ka baara kɛ vraiment faso ka dɔ bila u ye ka se ka baara kɛ cogo min na o y'an ka kɛlɛ filanan ye bi mais an tɛ ka sira tigɛ an tɛ ka foyi kɛ an kɔni bɛ arrêt travail de kɛ donc ni siratigɛ tɛ kelen an yɛrɛ ka bolifɛnw an b'olu lajɔ ka mɔgɔ jigin ka b'u kɔnɔ an k'an ka nisɔngoya yira mais an tɛ sira tigɛ voilà ni wulikajɔ bɛ Kati yan cogo min na ni wulikajɔ bɛ Bamakɔ ten Bamakɔ yɛrɛ fana ka jugu ni Kati ye an bɛɛ jɛra ka transport bɛɛ jɛra ka bolo ɲɔgɔn ma u ka nin kɛlɛ kelen kɛ mais an bɛ ka min fɔ hali bi jamana kɔnɔdenw ɲɛmɔgɔ Assimi n'a ka gouvernement u k'u kun siri ka duguma mɔgɔ lajɛ nin tɛ kunbɔ a tɛ kunbɔ n'i y'a fara a bɛ kunba kelen parce que an bɛ ka min fɔ nin ye fantanw ka hakɛw de ye fantanw de bɛ ka kuma bi donc faama tɛ ka kuma mais Assimi n'a ka jama ka u kun biri ka fantanw ka s'u ma k'u ɲininka karisa hami jumɛn de b'aw la u b'u ka hami fɔ i b'u lamɛn mais u bɛ ka mɔgɔ min don an n'u cɛ an n'u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu donc denmisɛnninw laban u bɛna fɛn dɔ d'u kɔnɔ min man ɲi Ala ka kisi o ma Kati ni Bamakɔ bɛɛ jɛlen don baara kelen Molibatigiw b'u ta la avec tile 4 depuis lundi Molibatigiw b'u ta la mais fɔ bi fɛnɛ dama don kuma na o dun ye Mali sɔrɔda de ye Moliba man ka jɔ fo ka Molibatigiw bɛna kuma fo k'o état fɛnɛ jateminɛ parce que olu de bɛ ka jamana fɛnw bɛɛ ta ka don n'a ye Molimisɛnninw bɛ ka mɔgɔw ta ka bɔ n'a ye mais ni nin bɛɛ jɔra Mali bɛ dan hectare ma an tɛ k'o kɛ donc an bɛ dugawu kɛ hali Ala ka ji ka fura la mais président ka jama ka mɔgɔ lamɛn merci beaucoup merci an balimaw kunnafoni caribondaso dɔ bɛ farafinna yan u ko a ma ko Belivoire ale y'a jira kabini novembre kalo tile 30 tɛmɛnen ko lamɛrikɛn jamana ye kɛlɛkɛminɛn girin dɔw di Mali sɔrdasiw ma ko a bɛ taa jɔ fo kɛlɛkɛminɛn girin 2 ɲɔgɔn na o b'a fɔ min ma ko véhicule blindé tactique mɔbiliw dɔw minnu n'u taara kɛlɛ daga la kɛlɛ degun ani kɛlɛ tɔɔrɔ o bɛ k'u fɛ o véhicule blindé tactique 2 min dira Mali ma a y'a jira k'a fɔ ninnu wele tɔgɔ de ye ko Ororo Vamtac véhicule de l'Atlas Movilidad Tactico High Mobility Tactical Vehicle ko nin de dira Mali sɔrdasiw ma lamɛrikɛn jamana fɛ a ko lamɛrikɛnw yɛrɛw ka jamana lasigiden min bɛ anw fɛ yan ko ale tun ye laseli kɛ kabini novembre kalo tile 22 tɛmɛnen ko u bɛna bolimafɛn dɔw di Mali jamana lakana kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an ko a ma ko groupe spécial d'intervention de la gendarmerie nationale GSIGN ko ninnu bɛna minɛnw sɔrɔ nin tun fɔra kabini bi ma se ko nin ta siɲɛ fɔlɔ ye k'a bɛ waati jan bɔ lamɛrikɛn jamana waati o waati ni Mali ni dɛmɛ ka kan minɛnw dili la k'a b'o minɛnw di Mali ma e ka nin lajɛ bani a san kelen ye bi ye Mali tun ye bolimafɛn girinw caman de sɔrɔ kelenkɛrɛnnen la kɛlɛjugu yɛrɛw fondoli o bolimafɛnw i n'a fɔ IFV Noriko VN2C6 x6 ko nin dira Mali ma jamana wɛrɛ fɛ i n'a fɔ Chine jamana ko fana ye Mali dɛmɛ ko bolimafɛn 6 ɲɔgɔn de dira Chinois ka jamana fɛ ani sɔrdasiw yɛrɛw ka mata bolimafɛnw camion militaire Kia KM 450 ko 50 ɲɔgɔn dira Mali ma ko bolimafɛnw girinw dɔw dira n'i y'a pinɛw lajɛ u k'o de ma ko roue polyvalent Dogfeng EK 2050 wa ko bolimafɛn minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ko bɛ sira la a fɔra o de ma ko voiture de reconnaissance amphibie BRDM 2 ko fana tun dira Mali ma Chinois ka jamana fɛ ko bolimafɛn 2 fana dira minnu bɛ kɛlɛkɛcɛw doni ka taa kɛlɛ dagaw la véhicule de transport de troupes amphibie BTR 78x8 ani APK Pima M36 o 6 dira Mali ma nin tɛmɛnen kɔfɛ o san na Mali fɛ Mali ye o san ko kabini mɛ kalo san 2000 ni san 20 Algérie jamana fana ye an ka bolimafɛn dɔw bila ka na i n'a fɔ véhicule logistique et unitaire o 53 kɔni sera anw fɛ Mali kɔnɔ yan o 53 kɔni dira Mali ma ko nin dikun tɛ dɔwɛrɛ ye Algérie jamana fɛ ko walasa Mali ka se ka banbagaci marifatigiw fɛlɛ Arabie Saoudite Émirats Arabes Unis ko ninnu fana tun ye bolimafɛn 100 ɲɔgɔn di Mali sɔrdasiw ma an ko ma ko Street Typhoon o dira kabini janvier kalo tile 28 san 2000 ni san 20 ko véhicule blindé Street Cougar ko fana 15 tun b'a la min ye l'Allemagne jamanaw ye min ye l'Allemagne jamana ye ko kabini san 2000 ni san 19 ko ale fana tun ye Mali dɛmɛ ni bolimafɛn dɔw ye dɛmɛ sira kan bolimafɛn 29 ɲɔgɔn véhicule blindé de transport des troupes
bolmafɛn minnu bɛ yen ni mugujugu ni kisɛjugu mana folo togo togo a t'o don ko 29 ɲɔgɔn dira Mali sɔrɔdasilakaw ma l'Allemagne jamana fɛ. O de welela ko véhicule blindé de transport de troupes Caspir ani kɛlɛkɛcɛw yɛrɛw bɛ fini minnu don kɛlɛdaga la n'an ko a ma ko Julien Parabal walasa marifatigiw kana se ka dankariw la ko o ba 4 ani 100 ko dira l'Allemagne jamana fɛ Mali sɔrɔdasilakaw ma. A bɛ fɔ min ma ko bord de combat o fana ye kɛlɛkɛminɛnba ye o fana ye kɛlɛdaga kɛlɛfɛrɛw tigɛli minɛn de ko u ye o ba 4 ani 300 ɲɔgɔn di fo ka se casque balistique fana ma ko ba 2 ni 700 ɲɔgɔn fana dira Mali ma Allemagne jamana fɛ. An balimaw halisa Mali sɔrɔdasiw kɔni bɛ u ka fɛlɛli ani u ka kɛlɛ fɛrɛw tigɛli la walasa malidenw na se ka lakana. Sɔrɔdasiw yɛrɛw ka kunnafoni caribondaso n'an ko a ma ko direction des relations des armées DIRPA ale tun ye kunnafoni baro kɛ ka kɛɲɛ ni Mali sɔrɔdasiw yɛrɛw bɛ lahala min na